ko ale furulen tun bɛ cɛ dɔ ma mais cɛ in ka wagati laban a bɛ komi a murutila ka bɔ silamɛya la a bɛ fɛn caman kɛ jogo caman kɛ a tɛ sali ale ko a b'a ka furusa ka bɔ cɛ in bolo mais mairie b'a la ale t'a fɛ ka se mairie ma an bɛ mun fɔ a ye fɔlɔ e ka walijuw bɛ yen fo mɔgɔw kana ɲinɛ o de kɔ i ka walijuw bɛ mɔgɔw dɔw de furu in na e bɛ cɛ min fana bolo o ka mɔgɔw bɛ yen kabila fula in de ye furu in siri ka furu in kɛ o kabila bɛ yen a bɛ kow lase o kabila ma fɔlɔ e bɛ lahala min na cɛ bɛ lahala min na a se i ka walijuw ma ne cɛ sisan a bɛ lahalaw dɔ kɛ a bɛ komi diina murutila a bɛ nin kɛ a bɛ nin kɛ a bɛ nin kɛ o fo i ka walijuw ye u bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ n'u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a fɔ e ye minnu fɔ bɛɛ sabatira cɛ la a bɛ olu de ka diyagoya i k'i ka furu sa ka bɔ a bolo sini u bɛ junubu sɔrɔ n'a y'a sɔrɔ e bɛ minnu fɔ jogo minnu bɛ cɛ la o ma se ka labɔ silamɛya la fasikiya baaraw de don an t'a fɔ ko diyagoya mɔgɔ k'i furu sa ka bɔ tigi bolo o furu sali e b'i ka masalaha de lajɛ la furu sali na sabaliya i ka hɛrɛ bɛ min na i ka masala bɛ min na i b'o de lajɛ n'a y'a sɔrɔ baara minnu b'a bolo fasikiya baaraw de don o ma labɔ silamɛya kɔnɔ ni furu in sara kabila fila bɛ kɛ cogo di den minnu b'a ni ɲɔgɔn cɛ bɛ kɛ cogo di ne yɛrɛ ala ta kɔfɛ n ka lahala bɛ kɛ cogo di olu de bila ɲɔgɔn kɔrɔ fɔlɔ furu sali ka bɔ a bolo ani ka to a bolo ni fasikaw do de u ma labɔ silamɛya kɔnɔ olu fila de bila ɲɔgɔn kɔrɔ fɔlɔ n ka masalaha bɛ juma na n ka yɛta la n ka hɛrɛ bɛ juma na n ka yɛta la i k'o kɛ ne yɛrɛ y'a dɔn n ka masalaha b'a la de a ka fasika min filɛ ne ka masala ni n ka hɛrɛ b'a la n k'i ka furu sa de fasika ma wajibi ka i ka furu sa mais i b'i ka furu sa mais ne ko a bɛ nin fasika baara minnu kɔ ma labɔ silamɛya kɔnɔ mais na a ka fasika ni n ye n ka furu sa tɔɔrɔ min b'o o la ɲɛ fitina min b'o la o ɲɛ fitina min bɛ ka o la o ka gɛlɛ ka to o ka gɛlɛ ka tɛmɛ ka to a bolo o la i bɛ to a bolo o ye de ni fasika do fɔlɔ i ka bɔli ni ka bɔli baliya hɛrɛ na masala de lajɛ fɔlɔ o ye fɔlɔ ye fulanna n'a sabatira de sa tɛ sali pewu i ka fɔli la Allahu alam parce que n y'a fɔ cogo min fɛn o fɛn ye ko tɛ fula ko de ye ko mɔgɔ kelen ka kuma ne tɛ baara kɛ n'a y'i tɔ ɲɔgɔn ka fɔlɔ n m'a ka kuma mɛn e ye min fɔ n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ de don ko a ye sali to ye pewu ni mɔgɔ o mɔgɔ ye sali to ye pewu i bɔra silamɛya de kɔnɔ ma bayna rajulin wal kufra wa shirku tarku sala faman taraka sala faqad kafara ciden ko min be hadamaden ni kafiriya ce ube musirkiya salli tole de do e ko no mo mo ye salli to ye kafiriyara na ya soro ye min fo tinya de do ye salli to ye tawde ja ko ete tagay ibi ka furusa de hari ni ma furusa cogo soro iboli ce nya ki ma bola akana sima ambe min fo yode ne kafiriya de sabatirai ja ko ike ka furusa ta merila ikati ka furusa hawa har ni meri ka furusa manye boli chenye boli ka bo abola kana shima ka to kafiri ala ambe min fo folola nin tala o yeninde ni kafira de sabatira fulana e ko ale fana bo ko ewa fulana ko ale che afana ko ewa musulmani do furulen bɛ cɛ min na ko a ko cɛ tɛ sallu ko a ko a b'a ka furu bɔ ko fa ma sɔn bon ni fa ma sɔn kabila tɛ mɔgɔ kelen ye kabila ye gorobali de i b'a sɔrɔ fa dɔw bɛ kabila la u ka kɔrɔ n'a ye ou bien dɔw bɛ a ka kɔrɔ n'u ye mais n'olu y'a sigi kuma n'a fɛ a b'u ka kuma mɛn nin bɛ an ye de hadamaden muso tɛ se k'i yɛrɛ dɔn furu la i tɛ se k'i yɛrɛ bɔ fɔlɔ walijuw de b'i la o de y'a to furu yɛrɛ sali filɛ ni silamɛya sariya bɛ jamanaw kɔnɔ mɔgɔ sɛnpuru t'i da don furu sali yɛrɛ la u bɛ taa kiiritigɛyɔrɔ de la kiiritigɛlaw silamɛ kiiritigɛlaw de bɛ furukow ɲɛnabɔ min kan ka sabati u b'a sabati min man ka sabati u bɛ furu bɔ
kiri tigalaw de b'a kɛ ni kiri tigalaw tɛ ye de ala y'a sagi ka taa a ka kabila mɔgɔw ma fa in khiftum shiqaqa baynihuma fab'asu hakama min ahlihi wa hakama min ahliha ala ko n'aw siranna ko sɔsɔli ni ɲɔgɔn sama a bɛ furu ɲɔgɔnma fila ni ɲɔgɔn cɛ a ye kiiri tigɛla bɔ cɛ ka mɔgɔw la a ka kiiri tigɛla bɔ muso ka mɔgɔw la olu ka furu ɲɔgɔnma fila cɛ lajɛ n'u y'a dɔn furu ɲɔgɔnma fila suluhu bɛ se ka don a la furu bɛ sabati u bɛ suluhu k'a la ka furu sabati n'u fila y'a lajɛ cɛ ka mɔgɔw ani muso ka mɔgɔw k'a fɛ nin furu filɛ cogo min haran ka nin bɔ sabati cogo tɛ nin na u b'a bɔ o la ni kiiri tɛ a ka kabilaw bɛɛ ni e fa ma sɔn i ka ko lase i ka kabila mumɛ mɔgɔw ma kabila kuntigi min bɛ taa ko ɲɛfɔ a ye ne y'a fɔ n fa ye n cɛ a tɛ sali dɛ ne t'a fɛ ka to a bolo a tɛ sali n fa ma sɔn furubɔ ma e fana de ye kabila kuntigi i bɛ taa f'u ye ou bien a dɔgɔnin min bɛ a ye kabila fara ɲɔgɔn kan nin problème bɛ ne ka dɛ a b'a bɔn ka cogo min i b'a yiri ka kabila la fɔlɔ ni kabila kɛra cogo o cogo i bɛ hakilima mɔgɔ kelen sɔrɔ yen i bɛ hakilima dɔ sɔrɔ yen i bɛ diinatigi dɔ sɔrɔ yen hali ni mɔgɔ min ka diina tɛ ten n'a bɛ se ka tile ka kuma tilelenw fɔ k'i dɛfa u bɛɛ t'i labila o an t'o jigi ko kabila bɛɛ b'i labila donc i ka ko a yira i ka kabila ma n'i yɛrɛ y'a dɔn komi an b'a fɔ komi an y'a fɔ fɔlɔ cogo min e ye min fɔ i cɛ ka ni tiɲɛ de don n'a y'a sɔrɔ sabatilen don tiɲɛ de don diyagoya a se i ka kabila mɔgɔw ma i fa dɔrɔn tɛ kuma se i ka kabila mɔgɔw ma u ka sigi i k'i ka furu bɔ u ka cɛ ka ko sagisɛgɛ n'a sabatira tɛ sali ni kuma bɛ se k'a k'a ma a bɛ saga ko ka sagi ka sali alhamdulillah ni kuma ma ɲa u y'a dɔn e ta ye tiɲɛ de u y'a kɔnɔndiya ka nasiha kɛ ko a ka sali a ma sɔn diyagoya u bɛ ka furu bɔ ni kabila min ka furu bɔ kabila bɛɛ bɛ se ka jurumu sɔrɔ nin na bon sisan min bɛ e kan an ɲɛ min fɔ i bɛ bɔ la ye n'a y'a sɔrɔ kafiriya sabatira ye dɛ solution ma sɔrɔ e b'i ka furu sa ka bɔ a bolo bɔli i bɛ taa yɔrɔ min ka taa o yɔrɔ la kana s'i ma dɛ parce que kafiri furu t'a daga ani silamɛ ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ min fɔ o ye o de mais kumaw ka faamu fɔlɔ dɛ fɔlɔ ko lasi ka walijuw ma e yɛrɛ ko a seri ka faama a ko a ma sɔn furu ka ban ko i ka to furu la ni tiɲɛ b'a la a lase kabila tɔw ma kuma lase kabila tɔw ma kabila tɔw ka sigi a kan et puis u ka kuma in sɛgɛsɛgɛ n'u y'a sɔrɔ tiɲɛ don i cɛ tɛ sali u ka kuma fɛ a ka sali n'u ka kuma ni ka kɔnɔndiya ma ɲɛ a sabatira ka tɛ sali o sabatira kan kɔnɔndiya bɛ k'a ye ni kɔnɔndiya ma ɲɛ kabila bɛɛ ka jɛ diyagoya k'u ka furu sa a tɛ daga i ka to a bolo ni kabila ma jɔ n'a ye e yɛrɛ ka boli a kana si ma bon ko a bɛ hijira kɛ bon hijira ko in n'i bɛ jamana kɔnɔ i bɛ se k'i ka diina jɔsen bangalenw kɛ hijira t'i ka wajibi i ka cɛ batoli wajibilen don ka tɛmɛ o kan min ye faransi n'a ɲɔgɔnnaw n'i bɛ i bɛ se k'i ka silamɛya bato bangalenw kɛ sanko muso i ka so kɔnɔ i bɛ se k'i ka saliw kɛ i bɛ se ka fɛnw bɛɛ kɛ donc hijira tɛ wajibi ye kan ni hijira tɛ ka wajibi ye i ka cɛ labatoli wajibiyali b'i kan ka tɛmɛ hijira kan i bɛ to i cɛ bolo ye dɛ ni hijira kɛr'i ka wajibi ye wagati min de e bɛ yɔrɔ min silamɛya i tɛ se k'i ka silamɛya jɔsen bangale si de kɛ wala hijira kɛr'i ka wajibi wala o hijira bɛ cɛ labatoli ɲɛ mais ni o tɛ ni hijira sugu n bɛ se k'i ka silamɛya jɔsen bangalenw kɛ hijira tɛ wajibi kan a kanunen de don kan ka bɔ donc cɛ ka batoli wajibi ka b'i kan ka tɛmɛ o kan
bo ko do tun ye muso furu ko muso murtira ka bɔ dina la ale y'a furu sa k'a bila o kɔfɛ muso in tobira ka don silamɛya la a bɛ furu kura de siri a bɛ furu kura de siri e tun y'a bila o n'a murtila ka bɔ dina la e y'a bila ka ban furu sara ka bɔ i n'a ni ɲɔgɔn cɛ hali da banna ni a tobira i bɛ sage ka furu kura de siri mu n'a kafiriya dɔrɔn furu sara ka bɔ e n'a bolo e y'a bila e ma bila ni mɔgɔ kafiriyara dɔrɔn kafiriya in ye furu in sa ka bɔ e n'a bolo ni o sagira ka tobi n'i b'a furu i b'a furu kura de ko dule buteli senfulu bon e k'o fɛɛrɛ e k'o ta o ma ka t'o fɛɛrɛ k'i ma ko ɲɛnabɔ basi b'o la basi t'o la n'u dɔlɔ buteliw dɔlɔ bɔr'u la u filila e bɛ u ta k'u kɔ mɛ a k'a sɔrɔ i bɛ t'i fɛɛrɛ yɔrɔ min u ɲɔgɔnna dɔlɔ fɛɛrɛla u tɛ dɛ ka dɔlɔ buteli kɔrɔw ta ka t'o fɛɛrɛ u ɲɔgɔnna dɔlɔ buteli fɛɛrɛlaw na o ye haramu ye o donna aya kɔnɔ wala taawanu alal ismi wal udwan ni e bɛ taa buteli ninnu fɛɛrɛ minnu na olu bɛ fɛn dagalen de k'o la ka bɔsɔnw k'o la ka nɔnɔ k'o la ka dabilenu ni fɛn wɛrɛw k'o la minnu ye fɛn dagalen ye e bɛ taa fɛɛrɛ olu de ma baasi tɛ ka o la mɛ i kana taa fɛɛrɛ mɔgɔ de ma mun bɛ taa haramu k'a la ko ni mɔgɔ min ko i ka kun di a ko i kɛ a ka bɔnbɔsi fana di n'i y'a di i bɛ junubu sɔrɔ i bɛ junubu sɔrɔ o bɛ don aya in de kɔnɔ wala taawanu alal ismi wal udwan a kana ɲɔgɔn dɛmɛ junubu ni yaada la bɔnbɔsi di ye haramu de ma jaabi naani bɛɛ la bɔnbɔsi di ye haramu de n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ ka bɔnbɔsi di a tigi bɛ junubu sɔrɔ ɲɔgɔnna bi ye ko asura ko asun u b'a fɔ ko bɛnkɛ furanin k'o bɛ cogo di Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a ka Majmu Fatawa kɔnɔ a kumana ni asura ko la a ko asura jamakulu fila de ye bidiya kɛ asura la jamakulu fɔlɔ siyaw minnu asura dɔw n'u b'a jate minɛ dusukasi dɔn ye ani fujunu dɔn u bɛ u yɛrɛ bugɔ ka joli b'u yɛrɛ la nin ye bidiya de a tɛ bɛn silamɛya sariya kɔnɔ olu ta min filɛ haramu bidiya yɔrɔ tɔɲɔ a tɛ silamɛya sariya kɔnɔ kɛlɛ a filanan a ko mɔgɔ wɛrɛw fana n'u ye ninnu fana kunbɛ ɲɔgɔn ye ni olu ta fana kɔntɛrɛ minnu ye asura dɔw fana mina nisɔndiya dɔn ye an ka kalew da ou bien asura do an ka dumuniw tobi ou bien asura do an ka ɲɔgɔn kado di ɲɔgɔn ma asura do an ka kɛ wajibi dɔ ye ou bien asura do a ko dɔw bɛ u ka lahiya sogo mara asura do ka ni ewa balo tobi dɔw haro dɔw ye ɲininka u b'u ka lahiya saga kunkolow mara asura do ko ka a dɔ basi la k'a kɛ basi n'a ye nin bɛɛ bidiya nin bɛ haramu a bɛ bidiya nin ye bidiya filanan ye asura dɔn na bidiya filanan ye de mɔgɔ minnu fana y'a minɛ nisɔndiya dɔn ye ka kalew da ka dɔn kɛ nisɔndiya min ye mun ye ka nisɔndiya ni firawuna halakili ye musa kisili o nisɔndiya bɛ barikada ni mun ye su mais k'a kɛ dumuni tobi dɔn ye wajuli dɔn ye ni ɲɔgɔn ka kado di ɲɔgɔn ma ou bien ka taa ɲɔgɔn fɔ a kɔnɔ bidiya de ye olu ye lesiri t'u la bunu semira rahimahullah nya ka wojo do cari nya di ablasi tu doka a fana y'o de fɔ a ko asura a do a ko bidiya fula b'a la siyaw ka bidiya minnu nya mina dusukasi dɔn ye n'u b'u yɛrɛ bugo ka joli b'u yɛrɛ la o ye bidiya ye o ye haramu ye a ko filanan minnu fana y'a a dɔn mina nisɔndiya dɔn ye ka kadow di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn fɔ ka taa misiriw la ka taa wajuliw kɛ o fana haramu o ye bidiya a ko olu y'o sɔrɔ hara u ka jamana kɔnɔ fɔlɔ a tun bɛ asura dɔw dumuniw bɛ tobi mɔgɔw bɛ kadow di ɲɔgɔn ma u bɛ taa ɲɔgɔn fɔ a ko bidiya don lesiri t'a la donc nin ko sugu ye o de
ka fo asura do aka yala ko benke furali ni fen lesiri ta la dina la bidiya do min ko ni sabatira asura la dro sunde sabatira firawuna ka halakile barka dali ani musa kisilin ni sonja abekeni jumaye su cide min fonye ika kononto nasu katanna faraka ube ikatanna su katani kele nasu ube anya fo chogo mi kononto nasu ikatanna su katani kele nasu ube ni mo min ko be muharami be yere su doni ke ko basidi ka sunna do ube ni be chaman so ala akuni asura min sabatira la wuye sundorode ka don su wodoronde sabatira me ni fe wore kala ni sunte ye bidiya ke le sirita la dinala ko munun ba fo ko ewa benke fralin ko uluye ewa lada wude lada do munna ko lesirin mo munna uya be asura donye batode ka ke sanyele ma an ko salli ko lada ko te wulu lade sawul islam bunte mi ake ka dondo mina ko mi feti na don na sanyele ma kan ninke o ye haramu yo bidaye o dan na salli fulaina sungalo salle ni le yakantige salli ni sabanna be faraka dogo kun salli juma na boro la ka don mina sanyele ma kan ninke o ye lada minye islamiya sariya mo sabati anyo defo nan ko lada min ni islamiya sariya ma gurjade ni lada ni islamiya sariya ya gurjal ama sabati o ye bidiya de o on lada be ke bidiya de donc nin ko sugu min fulen ni nye no ko ubbe asura don na sanyele ma ka ke no ñu ye bidiya ni haramu de lesiri tula ulo ni ko lada mi ko lesiri lo daga den no te kele ko juma salli onni jama ye ñoo soro yoro dola bebbe aka mo do temawnya ka kutuba kala o tebbe juma salli kere ni juma misirude dugu kono misiru munun da bora juma kama juma be salli ulu jala juma salli yoro ye ulude ko wajulu min be ke juma ce neye o jabi sinya joli wajulu min be ke sani juma kutuba ka yele laysa bi masru sunnate sariyate sunnate bidiya de do juma nye wajuli ye bidiya de lesri tala adonna ciden ka hadisa kono naha an tahalluq yawm al juma ciden ko nye balili ke juma do mo ka fara nyogon ka babe wajuli ke ciden nyam bali ala o tebbe juma do sani al mamikana ka kutuba kala mogo do ka sigi ka wajule ke ube mogo ka jo ka wajule ke eri kele ube miniti bi sabu ube kele miniti bi sabab sanal mami kana bidaru lesirta la dinala doni ke bagawu yenni bidiya yere lezina daima ya bidiya yere bumbaji kumana ka buno seminu nun kumana ka Sheikh Albani kumana ka nunu lesiritu la bidiya de do udonna hadisa kono kele awa fulana tiali de bula tuma min dalla kal ewa Sheikh Salim ayu asrum bin nuru ala darbi lamme mufti al-am mamlakat arabia saudiya Abdulaziz ala Sheikh nyame ala arajula jatul Qur'an uya nyinin ka juma nye wajuli be chogoda ko lesa bi masru ako juma nye wajuli te sariyai ako do ba fo ko do be juma wajuli ke ko juma don le jama babbe faranyogonka ko puru ka wajuli ke ko wajuli ka mo la kala ka dina la ka mo la famu ka dina la ako no tigi yo fo ako chinyale fona bala ni e ka hakili ye fendo ira ko ye nyumaye min ko ni te sariya de hakili na yore ko yore be ala min fana ye chinyali juma do min sabatira jama kulu sabai mbolo seybo tabina juma do chide ni fenda mado de fo ni tara juma la imma ina salli Allah salli hakke min no yayino salli sanal mamikana imma ka qur'ana be bolo ina qur'ana tay ka qur'ana kalanke imma dobe ka jikru la sani al mamikana imma dobi ka duwawu la sani al mamikana ni ewa wajibu kila sigira ube wajibu kila joran ni bebe chinya salli kila tese ka salla bolo ka salli be nyagambi bele waso
Kurana kalambaga te se ka kurana kala bolo duwawu kɛla te se ka duwawu kɛ a bolo jikiru kɛla te se ka jikiru kɛ a bolo i bɛ nin bɛ sugu la kɛlɛ nin ye a tiɲɛli dɔ ye a tiɲɛli dɔ ye mun ye a bɛ komi ni e ye waajuli kɛ tilo file ni waajuli mɛnna tilo la dɔrɔn ni tilo fara waajuli la dɔrɔn waajuli b'a nɛgɛ bɔ nin na de donc ni e ye heure kelen kɛ e bɛ kuma e ye miniti 30 kɛ e bɛ kuma e ye heure kelen ni 30 minutes kɛ e bɛ waajuli la jama min bɛ misiri kɔnɔ i ma fara ɲɔgɔn kan e kama u farala ɲɔgɔn kan ka na alimami de makɔnɔ mais ni e ye waajuli kɛ sisan e bɛ jama tilo fa sani alimami kana ni alimami yɛrɛ nana sisan n'a y'a ka kotoba damina caman bɛ sinɔgɔ dɛ parce que e y'u tilo fa waajuli la waajuli yɛrɛ nɛgɛ bɔr'u la u tɛ se ka concentré ka alimami yɛrɛ lamɛn e bɛ alimami yɛrɛ ka kotoba nɛgɛ bɔ o la donc nin tiɲɛli b'a la ayiwa a dɔw fana bɛ kɛ waajulikɛla bɛ mawudu min ta i b'a sɔrɔ alimami n'o mawudu kelen de bɛ na kotoba fɔlɔ ma kala wa e waajulikɛla kumana min ka dɛ i b'a sɔrɔ alimami fana y'a ka kotoba préparé bɛna kuma o de kan a bɛ se ka kɛ fana e ka faamu ni alimami ka faamu tɛ kelen ye o mawudu kelen in na e bɛ se ka ko dɔ fɔ e ka kuma kɔnɔna na alimami bɛ taa o contraire fɔ i b'a sɔrɔ alimami fana ou bien alimami ye dɔ fɔ e y'o contraire de fɔ i ka waajuli la jama ni juman bɛ taa sisan jama kɔnɔna fililen bɔ ko misiri la waajulikɛla y'a fɔ ten alimami y'a fɔ ten jama kɔnɔna fililen bɔ misiri la u t'a dɔn u bɛ min ta bon ani fana a dɔw n'u jɔra waajuli b'u sigira waajuli la i b'a sɔrɔ u faamu ma don waajulikɛla ye waajuli kɛ tan mɔgɔw b'i ɲininka de i bɛ se ka e ɲininka a caman ta tɛ ala kama ko ye u b'i ɲininka question dɔ la a jaabu yɛrɛ ɲɛnama tɛ e bolo ni e bɛ maloya jama la ko n tɛ nin dɔn i b'a jaabi cogo la i bɛ mɔgɔw fili i ni fili bɛ bɔ juma kɔnɔ ayiwa an bɛ min fɔ juma ɲɛfɛ waajuli min filɛ nin ye sɛbɛw m'a kɛ taabinaw m'a kɛ taabinaw m'a kɛ sunna tɛ bidiya dɔ de et puis tiɲɛli caman de b'a la tiɲɛli caman o de b'a kɔnɔ o la an bɛ min fɔ leesa bi masoro sunna tɛ juma ɲɛfɛ waajuli tɛ sunna ye subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk bon ko ɲininkali fɔlɔ de don o bɛɛ cogo kelen ye ɲininkali fɔlɔ ko musokɔrɔba dɔ ko ale furulen tun bɛ cɛ dɔ ma mais cɛ in ka wagati labanw a bɛ komi a murutila ka bɔ silamɛya la a bɛ fɛn caman kɛ jogojugu caman kɛ a tɛ sali ale ko a b'a ka furu sa ka bɔ cɛ in bolo mais mairie b'a la ale t'a fɛ ka se mairie ma an bɛ mun fɔ a ye fɔlɔ e ka walijuw bɛ yen fo mɔgɔw kana ɲinɛ o de kɔ i ka walijuw bɛ mɔgɔw dɔw de furu in na e bɛ cɛ min fana bolo o ka mɔgɔw bɛ yen kabila fula in de ye furu in siri ka furu in kɛ o kabila bɛ yen a bɛ kow lase o kabila ma fɔlɔ e bɛ lahala min na cɛ bɛ lahala min na a se i ka walijuw ma ne cɛ sisan a bɛ lahalaw dɔ kɛ a bɛ komi diina murutila a bɛ nin kɛ a bɛ nin kɛ a bɛ nin kɛ o fɔ i ka walijuw ye u bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ n'u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a fɔ e ye minnu fɔ bɛɛ sabatira cɛ la a bɛ olu de ka diyagoya i k'i ka furu sa ka bɔ a bolo sinon u bɛ junubu sɔrɔ n'a y'a sɔrɔ e bɛ minnu fɔ jogo minnu bɛ cɛ la o ma se ka labɔ silamɛya la fasikiya baaraw de don an t'a fɔ ko diyagoya mɔgɔ k'i furu sa ka bɔ tigi bolo o furu sali e b'i ka masalaha de lajɛ la furu sali na sabaliya i ka hɛrɛ bɛ min na i ka masala bɛ min na i b'o de lajɛ n'a y'a sɔrɔ baara minnu b'a bolo fasikiya baaraw de don o m'a labɔ silamɛya kɔnɔ ni furu in sara kabila fila bɛ kɛ cogo di den minnu b'a ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ kɛ cogo di ne yɛrɛ ala ta kɔfɛ n ka lahala bɛ kɛ cogo di olu de bila ɲɔgɔn kɔrɔ fɔlɔ furu sali ka bɔ a bolo ani ka to a bolo ni fasikaw do de u m'a labɔ silamɛya kɔnɔ olu fila de bila ɲɔgɔn kɔrɔ fɔlɔ n ka masalaha bɛ juman na n ka yɛta la n ka hɛrɛ bɛ juman na n ka yɛta la i k'o kɛ ne yɛrɛ y'a dɔn n ka masalaha b'a la de a ka fasika min filɛ ne ka masala ni n ka hɛrɛ b'a la n k'i ka furu sa de
fashiga ma wajibi kai ka furusa be bi ka furusa ne ne ko abin nin fashiga bara mun ko ma labo islamiya kono me na aka fashiga nin yin ka furusa tora min bo ola nye fitina min bo la onye be fitina min be ka ola o ka gele ka to o ka de ka gele ka temen ka to abolo ola be to abolo o yede ni fashiga do folo ka boli baliya hera na masala de lajje folo o ye folo fulanna na sabatira de sate salli pew ka foli la Allahu alam parce que nya fo chomi fengo fenye kote fula ko de ko mo kelen ka kuma nete barake na yito nyogon ka folo ma ka kuma me min fo na ya soro tinya de do ko ye salli to ye pew mo ye salli to ye po ye bora silamiya de ko ما بين الرجل والكفر والشرك ترك الصلاة فمن ترك الصلاة فقد كفر تشيدنكم من بهذا مدن كافرة تشوف مشركيا صلي تولي دو يكون مو يصلي تو كافريا نا يا سوريا من فوتشنيا دو يصلي تو يبود جاكوا اتي تغاي يبي كفروسا دي هاري نيما فروسا تشوغو سورو يبولي تشينيا كيما بولا اكناسيما ambe min fo yode ne kafiriya de sabatirai jakwa ike ka furusa ta meri la ikati ka furusa hawa har ni meri ka furusa manye boli chenye boli ka bo abola kana shima ka to kafiriya la ambe min fo folola nin tala oye ninde ni kafira de sabatira fulana e ko ale fana bo ko ewa fulana ko ale chere afana ko ewa musulmani do furulembe che minna ko akwa chete sallu ko akwa ba ka furubo ko fa maso bo ni fa maso kabila te mo kelenyo kabila ye gorobali de iba soro fa do be kabila lo ka koronai ube do be aka koronuye menulu ya sigi kuma na fa bu ka kuma me nimbe anyede hadama de muso tesiki yere do furu la itesiki yere bo folo woli jude bila wodi yato furu yere salifule ni islamiya sariya be jamana wu kono mo sempulu ti da do furu sali yere law beta kiri tige rode la kiri tige law silama kiri tige law de be furu ko nyana bo min kanka sabati ba sabati min manka sabati bo furu bo kiri tige law de bake ni kiri tige law te de ala ya sage kata aka kabila mugoma fa in kaftum shigaga bainahuma fabwasu hakama min ahlihi wa hakama min ahliha ala ko nawsirana ko sosolini nyogon sama abe furu nyogoma fulani nyogon che aye kiri tigela bo che ka mugola aka kiri tigela bo musoka mugola uluka furu nyogoma fula che laje nu ya do furu nyogoma fula sulhu be se ka do ala furu be sabati be sulhu kala ka furu sabati nu fula ya laje che ka mugo ani musoka mugo ka fe nu furu fule chogomi harankan nimbo sabati chogote ninna ubabo wala nikirite aka kabila ube ni e fama so ika kolla se ika kabila mume mugoma kabila kuntigi mimbe ta ko nyafai ne ya afon fai nche ate salli de ne ta fi ka to abula te salli nfa maso furuboma e fana de kabila kuntige ibe ta fuye ube adogoni mimbe aye kabila fara nyogonka nin problemu be ne kade aba bonka chogomi iba yiri ka kabila la furo ni kabila kera chogo ibe hakilima mo tilelen kelen soroye ibe hakilima do soroye ibe dina tigi do soroye hari ni mo min ka dina tete na be se ka tile ka kuma tilelen fo ki defa ubeti la bilawo anto jigi ko kabila bebi la bila donc ika ko ayira ika kabila ma ni yere yaro kuma amba fo kuma nya fo folo chogomi eye min fo iche ka ni chinya dero na ya sura sabati lendo chinya dero ja kwa ase ka kabila mo ma ifa doronte kuma se ika kabila mo ma ukashigi ikuika furubo ukache ka kosa kisege na sabatira te salli ni kuma bese ka kama agbesa ga ko kasage ka salli alhamdulillah ni kuma manya uyado etaye chinyade uya konanjia kanesi hake kwa ka salli amaso ja kwa ube ka furubo
ne kabila min ka furu bo kabila bɛɛ bɛ se ka jurubu sɔrɔ nin na bon sisan min bɛ e kan min bɛ e kan an ye min fɔ i bɛ bɔla ye n'a y'a sɔrɔ kafiriya sabatira ye dɛ solution ma sɔrɔ e b'i ka furu sa ka bɔ a bolo boli i bɛ taa yɔrɔ min ka taa o yɔrɔ la kana s'i ma dɛ parce que kafiri furu t'a daga ani silamɛ ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ min fɔ o ye o de mais kumaw ka faamu fɔlɔ dɛ fɔlɔ ko lasi ka walijuw ma e yɛrɛ ko a seri ka faama a ko a ma sɔn furu ka ban ko i ka to furu la ni tiɲɛ b'a la a lase kabila tɔw ma kuma lase kabila tɔw ma kabila tɔw ka sigi a kan et puis u ka kuma in sɛgɛsɛgɛ n'u y'a sɔrɔ tiɲɛ don i cɛ tɛ sali u ka kuma fɛ a ka sali n'u ka kuma ni ka kɔnɔnajɛya ma ɲɛ a sabatira ka tɛ sali o sabatira kan kɔnɔnajɛya bɛ k'a ye ni kɔnɔnajɛya ma ɲɛ kabila bɛɛ ka jɛ diyagoya k'u ka furu sa a tɛ daga i ka to a bolo ni kabila ma jɔ n'a ye e yɛrɛ ka boli a kana si ma bon ko a bɛ hijira kɛ bon hijira ko ye n'i bɛ jamana kɔnɔ i bɛ se k'i ka diina jɔsen bangalenw kɛ hijira t'i ka wajibi i ka cɛ batoli wajibilen don ka tɛmɛ o kan min ye faransi n'a ɲɔgɔnnaw n'i bɛ i bɛ se k'i ka silamɛya bato bangalenw kɛ sanko muso i ka so kɔnɔ i bɛ se k'i ka saliw kɛ i bɛ se ka fɛnw bɛɛ kɛ donc hijira tɛ wajibi ye kan ni hijira tɛ ye ka wajibi ye i ka cɛ labatoli wajibirali b'i kan ka tɛmɛ hijira kan i bɛ to i cɛ bolo ye dɛ ni hijira kɛr'i ka wajibi ye wagati min de e bɛ yɔrɔ min silamɛya i tɛ se k'i ka silamɛya jɔsen bangale si de kɛ wala hijira kɛr'i ka wajibi o la o hijira bɛ cɛ labatoli ɲɛ mais ni o tɛ ni hijira sugu n bɛ se k'i ka silamɛya jɔsen bangalenw kɛ hijira tɛ wajibi kan a kanunen de don kan ka bɔ donc cɛ ka batoli wajibi ka bi ka tɛmɛ o kan